bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ, aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an b'a fɔ dɔw fana ma ko olu ni su bi su in na an ka babu a bɛna taa n'an ye yɔrɔ caman na Mali kɔnɔna Mali kɔkan farafinna ani diɲɛ fan 14 an bɛna olu kibaruya misɛnninw di nka an ye min fɔ o ye k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan bi waleya laban minnu kɛra n'o ye Bamajɔlen Dugawale kɛbagaw ka wulikajɔw ye ka ɲɛsin an ka finitigiw ka dagaw ma kimɛli baaraw bɛ sen na basigi baaraw bɛ sen na min ye wolomasiri tabaw ye u kɛlen don kengenge yɔrɔ caman na bi min ye Bamajɔlen Dugawale kɛbagaw ye ka se ka fura sɔrɔ u ka kow la nka sɔgɔmada in na an ye min fɔ aw ɲɛna janfa in kɔnɔ ka dun janfa in labɛnnen don wa janfa in ni Ala sɔnna ma a tɛna na ɲɛ sɔrɔ ka sabuya kɛ an ka maaw n'o ye an ka jamana ɲɛmaaw ye n'o ye wolomasiri tabaw ye u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na dɛmɛ min kan ka bɔ anw ɲɔrɔ u y'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ ka kɔtigɛ sabula jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan o ye k'a fɔ nin waati in na an k'an ka wolomasiri tabaw an k'o senkɔrɔma don n'an seko ni an dɔnko ye an fɛn fɛn bɛ se min na an k'o kɛ yaasa an ka jamana a bɛ se ka kisi ni janfanjugu in ma cogo min n'o ye diɲɛ janfa in ye nin waati laban in na anw lamini jamana dɔw olu donnen don jɛjugu la anw fɛ a ka kan an fana ka jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ o jamana minnu b'o ko fasugu la ka ɲɛsin an ma fura dɔ bɛ se ka sɔrɔ a ko dɔw la cogo min sabula bi an ka jamanaden caman u ye kibaruyaw di an ma ka kɛ ni an lamini jamana dɔw ye baara minnu bɛ sen na ye n'olu yɛrɛ ɲɛ sigara a kan degun min bɛ ka na a ko la ani kɔlɔlɔ min bɛ ka k'a la yaasa wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min o kibaruya sanumanw o ko di wolomasiri tabaw ma olu bɛna o baaraw daminɛ sabula u ye fɛn minnu cɛ ka jugu kosɛbɛ k'a sɔrɔ min ye jamana caman ye u bɛ ka yɛlɛ an ka jamana fɛ k'a sɔrɔ joli a ka jugu joli ye o b'o ɲin jukɔrɔ bamananw ko ten ko sama binna a fanga y'a se dugu ma mɛnɛmɛnɛ fana mana bi a fanga de b'a se dugu ma maa hakili jagabɔlenw minnu bɛ miiri ka taa si ka ko ka kodɔn ka ko kɔrɔ dɔn olu caman ko kimɛli kan ka kɛ ni waleya cɛjugu minnu tara ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma nin waati laban in na n'i ye Diripa yɛrɛ ka laseliw lamɛn
n'o ye armée yɛrɛ ka kunnafoni jɛkulu ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamanciwale jugawale kɛbaaw ye u kɔni binna an ka yɔrɔ caman na nka yɔrɔ tɛ yen bi ko bingali kɛra yɔrɔ min na ko Wolomasiri taba ma wuli k'u jɔ ni Bilisi ni yɔrɔ sara ye Mali Burkina Niger janfa in a jan dara ka ɲɛsin olu de ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na bingali 12 o de kɛra Bamanciwale ni u kɔkɔrɔdonbaw fɛ ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ yaasa cogo min na jamana ninnu bɛ se ka dafiri yigiyɔgɔ ni fɔnkɔɲɔgɔn ka don jamana marabaw olu ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka futinɛ wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye bingali ta k'a lajɛ k'a daminɛ juin kalo tile 5 la ka na bila a tile 9 na an bɛ se k'a fɔ bingali 12 o de kɛra tile 6 kɔɲɔna na bingali 12 in na 6 o kɛra Mali kɔnɔna na 4 kɛra Burkinakaw fɛ yen 2 o kɛra Nigerkaw fɛ yen Wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ n'o ye AES Wolomasiri tabaw ye ka ni bɛnbɛn bɛɛ lajɛlen kunbɛn ka jateminɛw kɛ a la yaasa cogo min na u bɛ se ka fura sɔrɔ u la a y'a to bi Mali yɛrɛ kɔnɔna na armée kɔni ale y'i ta kɛ su man di tile man di ye Bamanciwale jugawale kɛbaaw n'u ye kibaruya sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u bolo da kisɛ kan u bɛ taa u da walo cogo u bɛ k'u da walo ten narakaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ min ye pankuru ye ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin balekaw fɛ yen maa ta mɔbili dɔ ni Bamanciwale kɛbaaw kun kɛlen k'o fɔ mugujugu la kosɛbɛ k'o filenkolonci k'o dakolonci a n'a kɔnɔmaw o n'a ɲɔgɔnna caman kɛra yɔrɔ caman na min b'a to bi nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ armée ka kimɛli kɛ a ka dankun kɔnɔna na armée bɛ ka jateminɛ kɛ wulikajɔ ani balakacu minnu bɛna kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi ka kɛ ni Bamanciwale kɛbaaw ye kuma tɛ dugujukɔrɔ mugu u ka marifa bila yɔrɔw u ka mugu bila yɔrɔw u ka kisɛ bila yɔrɔw u ka taji bila yɔrɔw olu minnu yɔrɔ dɔnnen don nin waati in na wuli kɛlen don ka t'olu bɛɛ lajɛlen ɲini k'olu filenkolonci k'u dakolonci armée ale ko a tɛna sɛgɛn a tɛna ɲinɛ o la wa min ye AES sɔrɔdasiw fana faralen ɲɔgɔn kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin baara in de la an ka jamana kɔnɔ fasirilikɛlaw olu fana b'u sɔn diɲɛ kɔnɔ nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ nanzaralakaw ka maaw olu kɛlen don ka tɔgɔ kura de da Bamanciwale jugawale kɛbaaw la ko jihadisi n'i y'o minw da a bɛ k'i ɲɛna ko u bɛ k'a ko a fɔ cogo la k'a sɔrɔ bi bi in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaaw don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Bamanciwale ni jugawale kɛbaaw don nka olu kɛlen don k'u wele jihadisi yaasa ka se ka hakɛ d'u ma sabula olu b'a dɔn u ka jamanaw bɛ fɛɛrɛ mun tigɛra yaasa ka se ka nin maa ninnu cogo u yɛrɛ bɛ se ka segin cogo min na nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkunba ye min ye fana o ye k'anw ka jamanaw bolola dɛsɛ k'u la kɔngɔ k'u la fujine min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye o ka wuli n'o tɛ jɔnni bɛ se k'a faamuya k'a fɔ malotigɛ waatiw ɲɔtigɛ waatiw malo bɛ jeni ɲɔ bɛ jeni maloforonaw bɛ faga u bɛ minɛ ka taa n'u ye o dun mana kɛ cogo o cogo olu jamana minnu bɛ an lamini na olu bɛ tila ka don n'u ka balo y'an fɛ yan olu bɛ don n'u ka suman y'an fɛ yan olu bɛ n'u ka feereliw kɛ anw fɛ yan ka anw ta to yen k'o jeni k'an mago sa ka tiɲɛni don an kun k'an ka sɔrɔ ɲami k'an ka kalan ɲami k'an ka maanifinya ɲami k'an ka jamanadenw kunna wuli k'u kɛ maaw ye maa minnu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min fɔ a caman kɔnɔna guwanen don bi kosɛbɛ Masina mara ni Ɲɔnɔ maraw kɔnɔna na u yɛrɛ t'a dɔn u b'u ko min ka t'u jami sabula yɔrɔ caman bɛ yen bi Masina ka taa se fo Jene sirafara la olu maaw bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila pewu Bamanciwale jugawale kɛbaaw ko f'u ka accord ta n'o ye bɛnkan ye donso minnu bɛ yen olu y'u sen don k'u bolo don ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'u cɛ siri cogo sugu bɛɛ la nka a bɛna ta maa ninnu fanga bonyar'u ma maa caman bɛ yen bi olu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na olu bɛ ka yɛrɛɲini boloda armée fana bɛ k'i labɛn yaasa fɛɛrɛ ni dabali jɔnjɔn mana sɔrɔ nin ko in na ka se ka o kɛ a fura ye n'o tɛ nin waati in na maa caman bɛ yen u kanɔgɔnnen don Segu mara San mara Baɲaŋara mara Moti mara ale kɔnɔna na maa caman kɔnɔna gannen don k'a sababuya kɛ Bamanciwale jugawale kɛbaaw ka waleyaw talen don ka ɲɛsin u ma ko fo diyagoya la u ka bɛnkan ta Masina bi dugumisɛnnin ka dɔgɔ min ma sɔn bɛnkan in ma walima i b'i sigiyɔrɔ bila min ye dugudenw ye olu ko dɔ ka fara Wolomasiri tabaw ka maaw kan yaasa basigi ni lafiya bɛ na kuma tɛ samiya donda in don armée ye ale fana ka labɛnw bɛ sen na ka kɛ ni dugukoloko o wulikajɔ ye o min bɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bi
ɲinɛ tɛna na kɛ yɔrɔ si kɔ nka min ye lakɔlɔsili ye a yɛrɛ k'a fɔ nin waati laban in na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka na nin waleya ninnu kan an fɛ yan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka na nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ taabolo kura kɛlɛcɛ kuraw fini kuraw minan kuraw olu bɛ ka y'u bolo minan minnu n'olu darawuli ka bon kosɛbɛ kuma tɛ drone min n'o bɛ taa dilan fo Ukrainikaw fɛ yen o bɛ a dɔw bolo wulikajɔ ninnu caman kɛra n'o ye Burkina ani Mali kɔnɔna na ani Niger yaasa ka wolomasiri tabaw olu dagayɔrɔ k'olu susu o de la sa min ye ɲɔnɔnkaw ye Masinakaw ni Dogofirikaw ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɔnna k'a fɔ ko drone bɛ maa ninnu bolo donsolakaw olu ye degun caman sɔrɔ ni a dronew ye bi bi in na u ɲɛsinnen don armée ma o la sa fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ ka kimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ye armée ye ale de yamaruyalen don ni drone ye nka sa drone fɛn fɛn bɛ yen n'o tɛna ye o hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ ka ɲini olu bɛɛ lajɛlen na don nataw la nka nin bɛɛ la maaw bɛ ɲininkali kɛ ninnu bɛ nin musaka bɛɛ bɔ min u bɛ nin mɔbili bɛɛ bɔ min u bɛ nin carburant bɛɛ bɔ min u bɛ nin taji bɛɛ bɔ min marifakisɛ bɛ sɔrɔ cogo di taa ni ka segin ani nin jɛkulu bɛɛ lajɛlen dumuni ni kɔkɔrɔdonbaa t'u la ko yalama u bɛ se k'o kɛ wa armée ale ye bula min don la dɔgɔkun tɛmɛnen na o kɛlen don k'a to a caman kɛlen don k'an dafɛ jamana dɔw magɛn ka taa furakɛli la ye a dɔw dogolen don ye min ye binkaliw ni u ye tiɲɛni minnu kɛ u taalen ka taa zole da fɔlɔ yaasa ka se ka ɲɛmajɔ kɛ armée fana ye fɛɛrɛ kura min tigɛ sa dancɛ o dancɛ bɛ yen ale bɛna n'a bɔlɔ don yen caki yaasa ka se ka to lakɔlɔsili la kudayi i n'a fɔ yɔrɔ caman na fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ cogo min na an balimakɛ Bubu Dugure n'ale yɛrɛ ye kunnafonidila ye a ko ko Jura Tesit Mawu Bulkesi Tɔnbukutu nin bɛɛ lajɛlen na bingali kɛra ye min ye an ka wolomasiri tabaw ye k'u sera ka jaabi ɲuman di a bɛɛ lajɛlen na ka tila k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye ka se sɔrɔ juin kalo tile 5 n'o bɛnna Arafa don ma k'ale ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma sabula kumasuli bingali min taara ka ɲɛsin u ma a ko ale bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma minnu kɔni binna nin kɛnɛ ninnu kan ka dugawu don kɛ maaw ye maa minnu joginna k'a fɔ sisan ko wolomasiri tabaw ko ale kɔni ka dɛmɛ b'u yɔrɔ bi a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ sini sabula a b'a dɔn k'a fɔ ko se b'u ye se min b'a to u bɛ se ka ninnu dagajugu ta ka bɔ an da la basigi ni lafiyaw ka se ka na min ye maaw bɛ se cogo min na k'u ka baaraw kɛ k'a daminɛ agɛlɔk la sa ni ale yɛrɛ kun taara ye a ye tasibila belebeleba kɛ kapitɛni Badna tɔɲɔgɔn dalen don yɔrɔ min ye o miirinaba in o kɛlen ka ninkura fiyɛ sɔrɔ a su la bi ka wulikajɔ k'o kurakuraya yaasa degun min n'an y'o sɔrɔ o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na tuguni ka kɛ ni an ka sɔrɔsiw yɛrɛ ka timinanja n'u ka wulikajɔ ye Bubu Dugure chevalier de l'ordre national don a ko ale ye tamini kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw olu ma n'an seginna ka na Bamakɔ Kuluba faama sigiyɔrɔ la an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye AES jɔnjɔn ye n'o ye Imi ye ale dasira ye bi nin kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye AES tɔgɔla banderi o sɔrɔlen kɔfɛ jɔnjɔn n'o ye Imi ye o fana dasira bi jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la sa ale ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ yaasa AES Imi a bɛ se ka da cogo min o hukumu kɔnɔna na sa CNT ɲɛma ale ni jamana yɛrɛ kɔnɔna na marakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ Asimi ka yamaruya kɔnɔna na gouvernement maaw olu ni premier ministre olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko ɲɛmaayaba yɛrɛ tun bɛ maa min bolo Surasi Kunda sa o ye lieutenant colonel Aluseni Ba ye ni ale yɛrɛ ye commandant groupement sécurité présidentielle ɲɛmaa ye o la sa fanfare maaw olu kɔni y'u bila u fila ni dɛbɛ la min ye AES Imi ye k'ale dasi Kuluba faama sigiyɔrɔ la Mali drapeau k'o fɔlɔ yɛlɛ o bɔlen kɔfɛ yen sa ka sɔrɔ ka min ye AES k'ale drapeau fana yɛlɛ ko bɛɛ lajɛlen kun cɛlen premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale kibaruya di kunnafonidilaw ma a ko fɔlɔ k'a bɛ min fɔ ko ye ka bɛɛ lajɛlen hakili lajigi k'a fɔ ko AES jɛkuluba kelen don sariyako ta nasira fɛ bi a bɛ ɲini kana taa kɛ jamanaba kelen ye min b'a to o b'a to sa fɛɛrɛ o sigilen don min kan o ye k'a fɔ hymne national kɔni o nana sɔrɔ min bɛ yen o ye kalikasiyɛn ye fɛɛrɛ kɛnɛba kelen min ye jamana kelen ale ni dakan kelen o y'u kalikan ye banderi n'o ye drapeau ye o sɔrɔla wa min ye jamana ɲɛmaa ninnu ye fana u ye fɛɛrɛ n'u dabaliw sigi sen kan yaasa AES a ka kɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ye fɛɛrɛ kɛnɛ min ni u ka jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka don da kelen fɛ AES jɛkulu min don bi diɲɛ kɔnɔna na a lakodɔn minɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka sigi sen kan ka kɛ ni hymne national ale fɔli ye bi min ye premier ministre ye a ko yɛrɛma hɔrɔnya
o minɛnw bɛ sigi cogo min na sen kan min ye AES a minɛnw fana sigira sen kan ten premier ministre ko ko Imu tɛ dɔnkiliden ten dɔrɔn dɛ ko dɔnkili min don kɔrɔ b'a la a b'a jira k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasi ye an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri yaasa an bɛnbaw y'u sen da yɔrɔ min ye Asimi ninnu ye olu ye miiriya min ta o baara ka se ka kɛ jɔnjɔn in kɔnɔna na fa a bɛ sɔrɔdasiw kɔni olu galabu kɛnɛya min ye jamanadenw ye k'olu galabu kɛnɛya min ye maaw ye maa bɛ yen ni o ye fasoden ɲuman ye k'olu bɛɛ lajɛlen galabu kɛnɛya yaasa sɔrɔdasiya fari an k'o da an ka jamana ka se ka bɔ degun jugu kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya o ka don AES jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre Ablaye a ko min ye kuma in na koloba ye nin ko in bɛɛ lajɛlen na k'o ye jɔnjɔn in a bɛ fara ɲɔgɔn kan ko fɔ a bɛ sɔrɔdasiw ka ko fɔ min ye kalanbulon fana don a ko min ye jɔnjɔn in dalen kɔfɛ fɛɛrɛw sigilen don sen kan sa yaasa a bɛ se ka cari ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ o carili kɔnɔna na kalansow olu bɛna o baara kɛ min ye akademi ye olu bɛna o baara kɛ faso jɔnjɔn yɛrɛ bɛ da maa minnu fɛ olu na o baara kɛ an ka kanw bɛɛ lajɛlen na k'a lasari bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin jɔnjɔn kura in fana sɔrɔ cogo min na a ko k'a bɛ min fara a kan ko ye k'a fɔ sa ko min ye waleya tun bɛ ka kɛ Bamakɔ yan tuma min o nɔgɔnni kelen fɛ AES faaba tɔw la Wagadugu ani Ɲame o tun bɛ ka kɛ o cogoya kelen na min ye Burukinakaw ye olu ka jamanakuntigi ka kunnafonidi ɲɛma olu y'a jira k'a fɔ ko Sahel bɛnkan ko o dasira bi Burukinakaw ka fama sigiyɔrɔ la n'o fana ye Kuluba ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Wagadugu sa min ye capitaine Ibrahim Traoré ale tun b'a kɛnɛ kan ka premier ministre o tun bɛ yen a nagakɔrɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ko Sahel bɛnkan o y'a bamanankan tɔgɔ ye min ye cɛfɔ ni kanbɛ k'o don cɛncɛnfo ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye escadron de musique du gouvernement d'escorte d'honneur n'o bɛ Burkina Faso kaw fɛ yen ale de Imu AES dasi u y'a jira sa k'a fɔ ko seginnikɔ o saba bɛ a la ka taa kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Sahel jamanadenw ka kɛlɛ ma wulikajɔ cɛw ni musow ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma basigi ni lafiya ani siniɲɛsigi ɲuman k'o sɔrɔ farafinna kɔnɔna na an fanfɛ bolo fɛ min ye jamanakuntigi ye ko a ye kibaruya di kibaruya mun kɔnɔna na sa waleya cɛjugu minnu bɛ yen n'o ye bɛ ka ta ka ɲɛsin AES ma Ibrahim Traoré ale olu kɔn kosɛbɛ wa a ko bi ko min ye cɛncɛnfo ka jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina Niger k'olu faralen don ɲɔgɔn kan cogo min k'u na taa ɲɛ ko wa ko sini bɛ nin jamana ninnu ye cɛsiri ni timinanja minnu bɛ senna baaraba minnu bɛ senna min ye Ibrahim ye a y'i da don o la a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Burkina bɛ cogo min Mali bɛ ten Niger fana bɛ ten nin waati in na ka kɛ ni nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ye Nigerkaw fana fɛ yen Général Abdramane Tchani ale fana ka baarakɛyɔrɔ la sa u ye bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bi tuguni ka kɛ ni AES Imu ale dasili ye ale fana nagakɔrɔmɔgɔw premier ministre fanga ɲɛmaaw maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u ka jamana kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ale ka baarakɛyɔrɔ la yaasa AES Imu a ka se ka dasi u ɲɛna bɛɛ lajɛlen kɔni ye jɔnjɔn in lamɛn ka tila ka tɛgɛrɛ warawara lasigiden minnu bɛ Niger kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Mali ni Burkina ta kɔfɛ maa wɛrɛw fana nana ka na fara u kan yaasa ka se ka baara in kɛ Niger ale fama sigiyɔrɔ la n'o ye Abdramane Tchani ale ka baarakɛyɔrɔ ye n'an bɔr'o la an bɛ segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na Croix-Rouge groupe ni ale ye jɛkulu ye min ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don bɛn ni kelenya sabatili ma ale bisimilara monsieur le ministre fɛ bi n'o ye premier ministre ye primature ale kɔnɔna na ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye général de corps d'armée Ismaël Ouague ale kɔni farala jɛkulu ɲɛmaa kan yaasa ka se ka na premier ministre kuma ɲɔgɔnya min Ouague kuma kɔnɔna na ale ye ɲɛfɔli kɛ sa Mali gouvernement kɛlen don ka taabolo minnu sigi sen kan bi bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ka na cogo min na maa minnu bɛ ni marifa bɛ olu bolo olu bɛ se ka segin cogo min na ka don kɛlɛdagaw kɔnɔna na ɲɛfɔli fana kɛra a ɲɛna sa Mali yɛrɛ tariku la Mali taabolo la premier ministre ale fɛ k'a jira fana k'a fɔ ko Mali tɛ jamana ye jamana min bannen don ka maaw lamɛn ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen bi n'olu n'u miirinaw ye kelen n'olu ka taabolo ye kelen ka kɛnɛ ni jamanakuntigi Asimi ka laɲini ye ko olu n'olu bɛ baara kɛ min ye international Croix-Rouge groupe ɲɛmaa ye a ko k'a ye faamuyali kɛ kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen na a ye kunnafoniw sɔrɔ min b'a to don nataw la sa n'u bɛna n'u ka bɔfɔrɔla kumaw fɔ u ka jateminɛli kɛ a ko kɔnɔna na an b'an t'o la sa ka taa kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruyaw kɛnɛ kan sa an b'a yira o la k'a fɔ ko min ye Uranda ye ale kɔni k'a bɛ sibiri ale ye sama ka bɔ u fanfɛ bolo farafinna jɛkulu min bɛ yen u ka lajɛ 26 min tun bɛ ka kɛ Malabokaw fɛ Guinée équatoriale ale y'i sama ka bɔ jɛkulu in na ko sabula ale ka laɲini tun ye min ye tɔn ɲɛmaaya sɔrɔli o ma da ale ma
RD Congo ale no min ka jige ɲɔgɔn tɛgɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ni jɛkulu kelen de kɔnɔna na ale y'a ye k'a fɔ bɛnbɛnbɛn kɛra o fɛ k'ale kɔni kumaniya o la sa ale ko min ye u ka jɛkulu in ye a tɛ ka taa taabolo fɛ ale y'i sen bɔ a la Zimbabwekaw fɛ olu bɛ k'u labɛn min ye sama 50 k'olu fa koyi Zimbabwekaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka jamana yɛrɛ kɔni kɛra sa sama yɛrɛ foro ye sama de bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa dɔ bɛ fara a kan san o san salon ko min ye sama min tun bɛ u fɛ yen a bɛ 2,550 bɔ o de la sa ko ɲinan tuguni k'a cayara ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan u yɛrɛ y'a lajɛ sa k'u bɛna 50 fa yaasa u ka kɛnɛw bɛ se ka fɛrɛ cogo min na ka se ka sama ninnu kunbɛn Maroc ni Faransi olu bolo ni ɲɔgɔn ma kuranko ta nasira fɛ min ye Marocaw ka ministre min bɛ yen ni ale bɛ kuran ni yiriwali kuntalajan kunna Leila Benali ale tun bɛ taama na Faransikaw fɛ yen a n'a jɛɲɔgɔn bɛ Faransi sa Paris kɔnɔna na olu tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn min na to u bɛna baarabaw kɛ kuranko ta nasira fɛ a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in a bɛna na ni sira wɛrɛw ye sira minnu bɛ Faransi ale ni Maroc olu na se ka jɛ ka baarabaw kɛ sa kuranko ta nasira fɛ kuran bɛ se ka basigi cogo min na yaasa u ka sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na Faransi yɛrɛ kɔnɔna na dɔgɔkun kelen kamalennin dɔ falen kɔfɛ ka kɛ ni Ligue des Champions finale ye kamalennin san 17 min fara o ko hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko maa min kɔni sigana kun kɛra ko la o ko la ko o wulila ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen sabula Interpol maaw olu y'a bugunatigɛ dɔ k'a dɔn a kɔni taara Bordeauxkaw fɛ yen ka t'i yɛrɛ di olu ka polisiso o la Israel ale ministre min bɛ yen n'o bɛ wolomasiri tabaw kunna o y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa ka se ka bato dɔ bɛ yen o natɔ don n'o ye baɲumankɛw ka bato ye k'a natɔ don olu fɛ yen a baɲumankɛ bato ye n'o ye hinɛ batoba in ye sa k'olu kɔni b'a n'a kɛ fɛɛrɛ bɛ sigi o bato kana se u fɛ yen sabula maa b'a kɔnɔ bi n'o ye Suède ka ye Greta Thunberg ka ale kɔni u t'a fɛ k'ale ye u ka yɔrɔ la ye koyi sabula Gaza ko kuma minnu fɛn min b'a da ani Josera ko kuma u t'a fɛ ale ka se yen ko bato in k'u t'a fɛ a ka bato ka se yen États-Unis kaw fɛ yen seliba don sa min ye lahiya seli don ye Detroitkaw ka misiri kɔnɔna na olu kɔni da don Donald Trump ka kuma na kuma min bɛ tali kɛ sa k'a fɔ ko min ye jamana caman ye ni Yemen b'o la ko olu tɛna se ka na u fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ma bɛn u ma kosɛbɛ sabula Trump ale kɔni ye o min kɛ ni o ma ɲɛ kosɛbɛ AES-IM an bɛna n'an ka baabu kun cɛ ni ale ye an bɛ ale lamɛn yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɛ a la yanni an ka baabu ale kun cɛ. Fala ni bɛ dan sigi an ka bi su in na kibaruyaw la kibaruya minnu na an y'olu di aw ma ka se k'a to a ka se ka faamuyali kɛ ni Ala n'a kira sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruya kura wɛrɛw k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o bɛn nɛgɛmɔ yɛlɛmanikaw k'an b'u fo min ye taa ni ka segin k'Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma.